Mabo dugutigi de ye k'i kunda kogo la k'o labɛn. Sɔgɔmada in na an bɛna kuma ne bɛnkɛw kan. An bɛna kuma ne ba ka maaw kan. An bɛna kuma filaw ka baara ka fala ye. N'i ko fila i ko bagan, n'i ko fila i ko nɔrɔ, n'i ko fila i ko saamɛ, n'i ko fila i ko maloya. Nka bi fala ye ne bɛnkɛw u ka baara gɛlɛyalen d'u bolo. Bi fala ye anw ka jamana kɔnɔna yan bagan mara, bagan feere, bagan boso, buseya n'an m'an farati a bɛna gɛlɛya kosɛbɛ. K'a sababu kɛ daliya jumɛnw ye an bɛna an da don o la. Mali bisimila ye fo a bi an ko an ka jamana ma nkanw ye mɔnikɛ jamana ye, anw ye bagan mara jamana ye, anw ye cikɛ jamana ye, wa anw ka jamana sigilen don nin duloma saba de ka fala ye min b'a to an bɛ se ka taa ɲɛ. N'i ye Mali ta min ye bagan mara ye ani jɛgɛmɔ a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka jamana sɔrɔ la. Nka degun min b'a la nin waati in na fala ye bagan mara yɔrɔ ɲɛnɛma o ti anw ka jamana kɔnɔ. Basigibaliya min b'an ka jamana kɔnɔ kabini san 2012 san o y'a to an ka bagan mara a gɛlɛyara kosɛbɛ. Mali dun ye jamana ye bi misi min b'an fɛ yan, ba min b'an fɛ yan ani saga min b'an fɛ yan diɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛbɔlen don o sogow fɛ k'a sababuya kɛ an ka baara kɛcogo ani an ka bagan maralaw filaw yɛrɛ ka cɛsiri cogoya ye fala ye. Nka bi filaw dɔrɔn tɛ bagan marala ye. Fila kɔni tɔgɔ bɛ bagan kan nka filaw dɔrɔn tɛ bagan marala ye bi. Sinon fala ye ne tun bɛ fila minnu dɔn ne ye minnu ye kuɲakari ani masina olu tun sɔn ka hali misi sogo dun. U kɔni b'a nɔnɔ min nka misitigi yɛrɛ i kɛtɔ ka sogo y'a da kɔnɔ a bɛ gɛlɛya dɛ. Mali kɔnɔna na fala ye min ye ka kɛ ni an ye kibaruya minnu sɔrɔ ye san 2020 o kimɛliw misi 1,2 de bɛ an fɛ yan. Min ye saga ye o ye 20,000 ye, ba ye 20,27 ye ka kɛ ni san 2020 o kimɛliw ye. A bɛ se ka kɛ kimɛli minnu bɛ sen na dɔ bɛ se ka fara a kan. Jamana yɛrɛ bɛ musaka minnu sɔrɔ san kɔnɔ n'a bɛ baara kɛ n'o ye n'an b'a fɔ o ma ko PIB bagan mara jɔyɔrɔ ka bon a la nka nin kɔsa in na degun bɛ ka ye baara la sabula n ye min f'i ɲɛna fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw sigilen tɛ sen kan. Fala ye tile 2 in na kuma min bɛ gwadonmusow da n t'a dɔn ni e bɛ k'a kuma mɛn anw kɔni a bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ anw kɔrɔ su ni tile o ye ko sogo k'a sɔngɔ bɛ ka gɛlɛya. Waati la anw ɲɛna n ko n'a kɛcogo don n ko falen bɛna don a la nka sogo sɔngɔ yɛlɛma in fala ye a bɛ ka kɛ jɔrɔna ko ye bi in na dɛ. Bagan maralaw k'a daminɛ Mali kɔnɔ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ yen ni bagan bɛ bɔ olu la kosɛbɛ degun bɛ bi fala ye. An bɛ Gawo fɔ ka Douentza fɔ ka Kidali fɔ. Bamakɔ kɔnɔna bi bɛɛ y'a ye k'a fɔ ko sogo a sɔngɔ gɛlɛyara kosɛbɛ. Musaka min bɛ musolakaw bolo n'u bɛ taa n'a ye sugu la nafɛn tɔw min ye sogo ye ale kelen min ka na olu jɔyɔrɔ bɛɛ lajɛlen ta fala ye. Waleya in a degun nana cogo di? Degun farala degun ka fala ye. Bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko min ye bagantigiw ye olu bɛ bagan mara yɔrɔ minnu na n'an b'a fɔ o ma ko bagan dumuni yɔrɔw olu caman bɛ yen bi o bɛ ka dɔgɔya. Dɔgɔyali fana bɛ ka kɛ mun ye tuguni? Min ye cɛncɛnfuga ye o bɛ ka caya. Min ye o bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔw baganw mara yɔrɔ ni baganw kundo yɔrɔ ka taa fara lakanabaliya ka fala ye o y'a to bi sɔngɔ yɛlɛma ale kɛlen don an ka jamana kɔnɔ. Nin bɛɛ la yɔrɔw ni fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw o ti Mali jamana kɔnɔ bagantigiw bɛ se ka baara kɛ yɔrɔ min na hakilisigi ni basigi kɔnɔna na hali baganw ka munumununi jamana kɔnɔ ka taa bin ɲini k'a dun binkɛnɛ bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na san waati min o labɛnw olu sigilen tɛ sen kan. Basigibaliya min kɛlen don bi fɔnkɔɲɔgɔnkɔ min kɛlen don bi dugudenw ka fɔnkɔɲɔgɔnkɔw ka taa se an ka siraba minnu bɛ yen ni baganw bɛ na olu la n'olu caman minɛnen don bi bagangɛnnaw olu bɛ ka dɔgɔya kosɛbɛ bagan feerelaw bɛ ka dɔgɔya sira minnu bɛ yen n'o bɛ baganw yɛrɛ ta olu la ka na n'o ye o kɛra banbanciwale ni juguwale kɛbaaw olu dagayɔrɔ ye. Fala ye an ka munumunu salon ni ɲinini sen fɛ bagantigi dɔw k'an ma nin y'olu san 30 ni kɔ ye
u bɛ nin bagan baara in na fɔlɔ u tun bɛ misi jɔlen a sen k'a sɔrɔ 50,000 la n'o ye 250,000 ye bi min ye o misi kelen ye fala ye f'i ka se k'a sɔrɔ o bɛ taa 70,000 la a dɔw yɛrɛ 80,000 ye wa mun nana n'o ye basigibaliya sabula misi ni bagan tɔw bɛ taa ta yɔrɔ min na i n'a fɔ ɲɔnɔ mara la koorokaw fɛ yen bankas anw ka dugu n'o ye busɛn ye ani kuruma nin bɛɛ lajɛlen na bagan a sɔrɔli o ka gɛlɛ fɔlɔ ye kelen sabula minnu bɛ bagan baara kɛ n'i y'a fara ɲɔgɔn kan maaw bɛ na ni marifa ye o fana mana tɛmɛ ka bɔ yen n'i ye bagan ta ka taa n'a ye k'i bɛ taa n'a ye sugu la segu bagan feerelaw ko o yɛrɛ de ye kataba 4 ye bi n'i taara n'i ye bagan sɔrɔ ka sira fana minɛ e ta fila ni cɛtigɛ min ye bagan feerela dɔw ye u k'an ma a kun ka d'u ye ka taa goroma kɔnɔna na sabula bagan ɲɛnɛma bɛ sɔrɔ yen ka se ka n'a feere nka bi maa y'i kunda yen kan ani moti mara kan i ta fila ni cɛtigɛ bin o jarayalen don ji o ti sɔrɔ misiw fasalen wa min ye ko bɛɛ lajɛlen tiɲɛ bi kosɛbɛ ni bagantigiw yɛrɛ bɛ siraw ɲɛ o ye basigibaliya min nalen don ka n'i coko bagan sugu bagan feere yɔrɔw a caman lankolon don bi wali ni ye bagan sɔrɔ fala ye sɔngɔ min bɛ a la i tɛ se k'a sa k'a sababuya kɛ maaw kun delilen don min na o tɛ se ka sɔrɔ busew olu kɔni ko sa k'olu tɛ dɔwɛrɛ dɔn dɛ bagan ma na cogo min olu b'a feere k'u ka tɔnɔ ɲini fala ye wa nin waati in na Bamakɔ kɔnɔna na bi sɔngɔw yɛlɛlen don kosɛbɛ su ani dugujɛ cɛ hali kidali min ye bagan ye fala ye kilo a sɔngɔ yɛlɛla ye duwansakaw fɛ yen a sɔngɔ yɛlɛla ye k'a sababuya kɛ mun bɛ sɔrɔ 500 la fala ye o sogo kilo kɛlen don 600 ye bi o bɛ duwansa cogo min o bɛ Bamakɔ cogo min wa o bɛ fana an ka marabolo caman fana kɔnɔna na bi dɔw yɛrɛ ta o taara nin yɛrɛ sɔrɔ fo 700 la ba bɛɛ lajɛlen ko hakili sigilen don k'a fɔ ko fɛɛrɛ na sɔrɔ nka min ye baara in ye a bɛ ka gɛlɛya minnu bɛ taa bagan ta kɔkan ka na ka taa ta sa an ka jamana marabolo la ka na n'a ye Bamakɔ ni dugubaw kɔnɔna fala ye u ko fɔlɔ k'olu tun bɛ baara in kɛ hakilisigi ni basigi kɔnɔna na kamiyɔn de bɛ fa dewu ka na se pɔsiw la ka se ka tɛmɛ ten nka min ye an balimakɛ dɔ ye a ko seliba ɲɛkɔrɔla la 2,000,000 ani kɔ tun bɛ ale bolo wa a taara o juru ta han ale hakilila tigɛlen tuma min na k'a bɛ na baara kɛ n'o ye fala ye u y'a da a disi kan ka wari in bɛɛ lajɛlen fosi ka bɔ a kun a y'u deli cogo o cogo u ma sɔn don dɔ la fana a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye u ka wulikajɔ dɔw senfɛ maa dɔw fana nana ka na sira da u ɲɛ ko f'u ka 100,000 ani 40,000 sara fala ye 700,000 francs u y'u deli ko 100,000 maa ninnu ma sɔn bagan fala k'u ye bagan sugandi de fala ye tulɔlenw u y'olu ta ka mɛrɛni to maa ninnu bolo ka tila k'a fɔ k'u ka 100,000 di u ko nin bɛ siraw kan cogo min olu yɛrɛ y'u ni kisili fisaya ni bagan yɛrɛ tali ye ka siraw minɛ fala ye ko nin si tɛ kojugu ye dɛ olu bɛ bagan minnu ta o cogo la ni bamanciwale ni wale kaba bɛ jan da u ɲɛ u bɛna se an ka pɔsu fana na tuguni o fana n'a ko don i ye pɔsu sɔrɔ cogo o cogo pɔsu mɔgɔw b'u ka bosonni k'i kun kimɛli min yɛrɛ bɛ fɔ k'a fɔ ko nin ye hakɛ ye misi kelen na saga kelen na ba kelen na ni bɛn kelen don ka fala ye k'olu pɔsu fana bɛ tila ka o ɲɔgɔnna 2 wɛrɛ min fɛ ko fo dɔw b'a f'i ɲɛna ko o tuma na e ye min di ninnu ma yanni ka se ko e yɛrɛ t'o da dɔn de an b'an ko min ka taa an jaabi fala ye n b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ u b'a la ko ka sɔngɔ nɔrɔ min kɛ u ka taa nɔrɔ pɔsuw fana na fɛnw sɔngɔ kan ka nɔrɔli min kɛ n'a afisage don fala ye u ka taa nɔrɔ pɔsuw la pɔsu de la fala ye dɔ bɛ yɛlɛ bi a b'a f'i ɲɛna ko ale bɛ i la tɛmɛ 600 dɔ bɛ na o kɔ u b'a fɔ ko 400 dɔ bɛ na o fana kɔ u b'a fɔ ko 200 a bɛɛ ye pɔsi kelen ye nka a wari bɛ taa min a wariw bɛ taa min fulakɛ ko ma ko ale yɛrɛ tun bɛ se ka min faamu ale y'a yira cɛ la k'i ɲɛ bɛ kamiyɔn in na a kun falen de don tewu bagan na maa jugu ninnu y'an jɔ k'an da an disi kan u ko 100,000 ni 40,000 an k'o t'an bolo u ye bagan la ɲumanmaw u y'olu soli ka bɔ a la ko n'o tɛ e yɛrɛ b'a la kamiyɔn ma fa wa bagan banabaatɔ minnu filɛ nin ye fala cɛ k'u ma k'u k'u débrouiller olu fana ye bagan t'u bolo ka taa olu jɛra k'a don nka u ka ɲɛmɔgɔ dɔ bɛ yen a na kɛ surasiw bɛ patrouille kɛ o nana ko u ka nin ko ninnu dabila k'u kana sɔn nin ma o nalen de sufɛ o ye yɔrɔ bɛɛ lajɛlen lajɛ
fɛn fɛn bɛ yen n'o tɛ sariya la o ye sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔba ye o ka sɔrɔ ka fɔ k'u ka mɔgɔ ninnu ka bagan d'u ma k'u ka tɛmɛ n'a ye hakɛ min fɔra douane na ko bagantigiw ka t'o sara fɛn minnu kan ka sara normalement u k'olu sara a tɔ in u k'o to yen ka tila ka kuma maa minnu tun bɛ poste la k'u ka fara o la cɛ ko o y'ale wasa o yɛrɛ kama ale tolen don bi halisa baganko la wa ale b'a ɲini o ɲɛmaa ni sɔrɔdasi minnu bɛ patrouille kɛ u ka dɔ fara u ka cɛsiri ni wulikajɔ kan yaasa jamana bɛ se ka a dɔn olu ye cogo min falaye kelen wɛrɛ fana bɛ yen o ko min ye Kucala ka taa Sikaso ye ale tun bɛ bagan baara kɛ o de kan nka bi ale bɛ Sikaso ale sigilen don yen ni bagan feerela yɛrɛ bɛ se ka na ni bagan ye ko wa ko min ka jugu Falaye n'olu nana ni bagan ye o yɔrɔ la bagantigi yɛrɛ nalen n'a ka bagan ye k'o bɛ sɔngɔ jumɛn fɔ k'e bɛ se ka fɔ k'i bɛ tɛrɛmɛli kɛ tuguni k'e yɛrɛ bɛ sira dɔn wa bi ko min ye jamana ɲɛmaaw ye u bɛ ka cɛsiri ni baara minnu kɛ u k'u jija ka dɔ fara a kan bagan feerelaw ni bagan jagolaw u bɛ gɛlɛya minnu kɔnɔna na kosɛbɛ o ye nin ye bagan dumuni yɔrɔw minnu dakodɔnnen don an ka jamana kɔnɔ fɛɛrɛ minnu bɛ ka sigi u la a ka bɔ tubabukan fɔ ɲɛna Bamakɔ ka fɛɛrɛw sigi bagantigiw yɛrɛ bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ fo min na Falaye bagantigiw k'a ma fana ko tiɲɛ don jamana ɲɛmaaw de y'u ka fɛɛrɛw sigi sen kan jamana ɲɛmaaw de bɛ lakana kow ɲɛdɔn nka nin waati in na garabali minnu tun bɛ Bamakɔ olu bɔlen Bamakɔ kɛrɛfɛla la k'o fana ye dɔ fara bagan sɔngɔ kan k'o y'a tɔ bɛɛ lajɛlen gɛlɛya sabula olu bɛ ka taa yɔrɔ minnu ta bi o sɔngɔ ka gɛlɛn kosɛbɛ wa degun bɛ olu ka baara in na kosɛbɛ min ka d'u ye min ye escorte ye o ka kɛ waati ni waati olu bagan feerelaw ka fara ɲɔgɔn kan u ka se ka ɲɔgɔn ye ka kuma ɲɔgɔn fɛ armée ka escorte kɛ u ka na ni baganw ye bagantigi minnu fana bɛ yen n'olu b'an ka sigidaw la minnu bɛ Koro minnu bɛ Kuruma minnu bɛ Bankas minnu bɛ Douanza minnu bɛ Goni minnu bɛ Fao fana Falaye olu ka bagan dumuni yɔrɔ fana gouvernement ka taa o dilan k'o ɲɛ ka jimi yɔrɔ k'a la ka fɛɛrɛw sigi sen kan an ka baganw jɔlen sen kan u kana ta ka taa jamana kɔkan na ko sabula k'an bɛ nin bɛɛ la Falaye min ka jugu o ye k'a fɔ dɔw bɛna bagan ta sen kan foyi tɛ kɛ u la u bɛ taa n'a ye foyi tɛ kɛ olu tigiw la u bɛ taa n'a ye jamana wɛrɛw la k'o bɛ kɛ cogo min an k'an jija o ko ka ban an yɛrɛ k'a lajɛ an ka jamana kɔnɔ yan bagantigiw yɛrɛw an k'olu wele Bamakɔ dulokiba donna ninnu an k'olu to yen degun bɛ minnu ka yɛrɛ an ka togodaw n'an ka bugudaw la u ka wele k'u ɲininka u ka fɛɛrɛw la tubabukan mun bɛna na f'olu ɲɛna Bamakɔ yan kuma o ka ɲɛmaaw fɛ kɔmasegi tɛ a la bi a t'a la sini wa min ye sogo sɔngɔ ye ko yanni décembre kalo cɛ k'a jiginni bɛ gɛlɛya dɛ ko ni dɔ ma fara a kan sabula ko bɛ ka taa sira min fɛ a kɔlɔlɔ fɔlɔ ye olu kɔni ye olu bɛ bagan kɛ Falaw yɛrɛ fɛn dɔ fɔ ne yɛrɛ ɲɛna ne dabali banna o u ko bagan kelen m'a fa n'o ye misi kelen ko fɛn min bɛ bɔ a la k'a bɛ se fɛn 7 ma ko wa k'a bɛ baara min fana sigi sen kan o fɛn 7 Falaye o bɛ taa se baara bolo 12 ɲɔgɔnna ma wa olu bɛɛ b'u ta sɔrɔ tile kɔnɔ su ani tile ko ni bagan yɛrɛ ma ye a ɲɛna ka jɔ a sen kan o bɛna olu sɔrɔ cogo di wa k'o bɛna kɛ maa joli ye baarakɛbaliya ye k'a daminɛ togodaw la ka na se an ka dugubaw kɔnɔna na ko an y'olu jateminɛ kɛ fɔlɔ wa Falaye fɛn min ka k'u ye i b'o dɔn e k'a fɔ ko mani ko minisiri ye nin fɛɛrɛ u b'a fɔ ko fɛɛrɛ jumɛn k'olu kɔni b'u ye télé la u bɛ bɔ u bɛ fɛnw fɔ nka olu minnu yɛrɛ ye ko in degun bɛ olu minnu kan se tɛ kɛ olu ma dɛ hali olu ka ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yan n'u b'u ka filières kɔnɔna na olu ka kɔmasegi olu fɛ yen u ko ne ma ko ɲɛmaa min bɛ se ka taga Kuruma bi ka taa min bɛ se ka taa Gosi bi min bɛ se ka taa Douanza bi ka taa Busɛn ninnu na Falaye ani ɲɔnɔnkɔnɔnaw la ka taa kuma bagantigiw fɛ k'o ka dɔgɔ dɛ donc an ye nin baro in kɛ ani bagan feerelaw degun min b'u kan bi jɔrɔna min bɛ u la fɛɛrɛ min b'u bolo u ko min ye Buguni fanfɛla la Falaye k'an ka baganw tun bɛ bɔ ka taa Côte d'Ivoire ko fɛɛrɛ kɛnɛ bɛ se ka sigi yen bi Manankɔrɔkaw fɛ yen Mali bɛ se ka fɛɛrɛw sigi sen kan baganw ka munumunu ni jamana kɔnɔna k'a sigi sen kelen kan yaasa baara in bɛ se ka ɲɛ cogo min na sɔgɔmada in na nin y'an ka cadeau ye k'a di minisiri Yubaba ma ale min bɛ baganko minisiri so kunna minisiri min bɛ lakanako kunna Falaye ale ni mara kamabɔli minisiri nin y'olu ka cadeau ye bi sɔgɔmada in na sabula nin ko bɛɛ lajɛlen tugulen don ɲɔgɔn na Zantigila Garabalikura an b'a maaw fo Falaye Cathédrale Sanankɔrɔba an bɛ Buguni Sikaso sira la min ye bagan feerela minnu bɛ yen an b'olu fo
Manangoro bushew ka ɲɛma an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn ka taa se kaselakaw ka misi feere yɔrɔ minnu bɛ ani misi tila yɔrɔ minnu bɛ yen fala ani ninnu bɛɛ lajɛlen de baro kɛ yaasa ka se ka nin kibaruya ninnu sɔrɔ jɔrɔna min b'u la o ye ɲɛmaw k'u hakili to olu yɛrɛ la u k'ulu yɛrɛ ɲini k'u ye olu minnu b'a ko yɛrɛ kunna u k'ulu ɲini k'u ye ɲɛmaw olu ka ɲɛmaw taatɔ ka segin u ka yɔrɔ la bi cɛ ye yɔrɔ dɔ fɔ ne ɲɛna kɔna koriyanze ninnu sira ninnu minnu filɛ nin fala ye ko bagan min tun bɛ bɔ yen o de jɔlen don kosɛbɛ Gawo fana bi e bɛ se k'a faamuya bi ko Gawo sogo sɔngɔ bɛ kilo bɛ ɲini ka na se Bamakɔ ta ma wa mɔgɔ bɛ ka taa segin jɛgɛ min fana ma fala ye o jɛgɛ fana tigiw fana ye dɔ fara o fana sɔngɔ kan tuguni donc an ka gɛrɛ ninnu na an k'u yɔrɔ ɲini k'u yɔrɔ dɔn tiɲɛ don u ko nin waati in na olu t'a fɛ u kunkolo ka bɔ ko komi o bɛ ni ye ne ye ne ka risque ma ta sa k'a kuma fala ye mun fɔ parce que tiɲɛ na nin ye an kalo damadɔ an bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ dɔw bɛ to ka na kuma la nka dɔw tɛ se ka na mais cɛsiri min b'u la o de diyara ne ye parce que ko ni armée bɛ patrouille k'a ɲɛma fala ye olu bɛ lafiya parce que ko armée bɛ tiɲɛ fɔ olu ni poste mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ jamana ye min fɔ u ka jamana ka hakɛ ɲini olu kun o ka di olu ye wa kuma dɔw la fana u bɛ degun dɔw sɔrɔ fala ye an bɛn'o fɔ ɲɛmaw ɲɛna kɛrɛfɛ o tɛ se ka fɔ téléphone o tɛ se ka fɔ antenne sanfɛ yan o gɛlɛya fana bɛ yen parce que n'an m'an farati an laban an b'an ka faso den ɲuman caman fana la perdre nin ko in senfɛ ka bagan marala bɛɛ fo kuma bɛɛ tɛ nin ye dɛ nin ye ne ye min faamu a la o ɲɛfɔcogo de ye nin ye jamana ka hakili to bagan maralaw la jɔyɔrɔ min b'u la jamana kɔnɔ o kama faso yɛrɛ basigi kama jamana basigi kama baara min n'o b'u di o kama fala ye ja muso minnu bɛ misi piripara ninnu fɛnw feere Bamakɔ kɔnɔna na nin bɛɛ jatelen don ninnu bolo parce que olu de b'a feere u ma ni misi binna ka ban fɛn o fɛn bɛ bɔ a la u y'a bɛɛ lajɛlen jate k'a bɛɛ fɔ a sɔrɔ bɛ sɔrɔ cogo cogo a bɛ taa sira o sira fɛ k'anw ɲɛ bɛ sogobilen in dɔrɔn la ko nɔn tɛ ko maaw bɛ balo hali misi dɔrɔn na misi gere dɔw bɛ balo o la ko wa min ka jugu an ka golo fana bɛ cɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ka taa misi golo ko k'a sɔrɔ o ɲɔgɔn dumuni duman tɛ yen sɔgɔmada in na nin y'an donkan ye